Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله كائلا ولله على الناس حج البيت لمن استطاع إليه سبيلا ثم الصلاة والسلام على الحبيب البشير المصطفى وعلى آله طيبين وصحابته الأكيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبادين تبشرفلا لجباو مالكونا مالكوكا كأوفو كأول نيماندون سانغا أنيواتي بواجلو كنكونا أمبي أولا دنيا كافو أمبي تراجمي ريزونا كوچالا كونو Jami'iyatu Ansarudini munumbe kuchala ani annokandugu bela jele olu jera kuka ladala kene ba ɲanamaya kene min n'a bɛ fɔ ale ma ko hijidenw kunbɛli min bɛnna sibiridenw utukalo san 2019 jamakuluba bɔra ka an karamɔgɔ ani an karamɔgɔ denkɛ Aseyid Ahmad Tijan Haidara ka kunbɛ kabini kucala donda la ka sɛnsɛn ka taa n'a ye a jatigila la Jami'iyatu Ansarudini yɛrɛ dagayɔrɔ ma. Alhamdulilahi bisimilalu kɔfɛ seereya kumaw bonyama kumaw hɛrɛ kumaw olu caman fɔra kɛnɛ in kɔnɔ ni ka an karamɔgɔ bisimila ni o ye. O kɔfɛ an karamɔgɔ Aseyid Ahmed Tijan Haidara ale yɛrɛ ye bonyama segin kɛ ka sin ni baara kɛbagaw ma an ka jɛ k'a ɲamada o fɛ. Alhamdulillah dugu jɛlen baaraw nun donna ni dugu maabaw foli ye jamanatigilakaw alimaminakaw diinɛ ɲɛmɔgɔw fo ka taa se Jami'iyatu Ansarudini yɛrɛ a ɲɛmɔgɔba ala ka hinɛ la Ture ale ka denbaya ma ani Fami Tarawele. Sira min kan ale yɛrɛ b'o sira taama degu bɛɛ kɔfɛ a y'a ɲini a ɲininen y'a fɛ k'a ka na an ka hijidenw bila a ko ni ala sɔnna gɛlɛya foyi t'a la o la a nana ka layiru dafa a n'a ka taamadenw an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn u nana hɛrɛ la ala k'u bɛɛ segin hɛrɛ la u nana ka hami min to an n'u la ala k'a dilan an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ Aseyid Sherif Usmani Madani Haidara an b'a deli ala fɛ sijan ani kɛnɛya ani lafiya ala k'a di an n'a ma ala k'a n'a wasa ala k'a n'a kɔrɔta ala kana jugu banna la ala kana jugu sanna la u nana an ka hijiden minnu bila hiji ala k'a kɛ hiji minɛnen ala ka san caman ta jira an n'u la ala k'a nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ala k'a kɛ jamana ma hɛrɛ ye ala k'a kɛ duguw ma hɛrɛ ye ala k'a kɛ an kelen kelenna bɛɛ ma hɛrɛ ye sɔli ala nabi kɛrim. An nisɔndiyalen bonya kɛnɛ kan karama kɛnɛ kan sewa kɛnɛ kan kunkɔrɔta kɛnɛ kan an b'a ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ nabaga cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo kucala musow tɔgɔ la Ajaratu Kɔnɛ n'a ka jama ko dunanbaw ma k'u bisimila ko yan de ye kucala ye ko yan de ye miɲɛnkala pari ye ko fosi t'o sɔrɔ yan ko fo n'a kɛla dumunikala ye yafa ɲini kɔfɛ o yɛrɛ la n'an se b'a la yɛrɛ o kalama yɛrɛ t'u jɛni o la an bɛ ala fo i n'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ bɔla cogo min na k'a fɔ n'o ye Mamadu Tarawele layidu dafa de ye an fa jɔ yan n'o ye Ahmad Tijan Haidara ye a b'a balimakɛ nɔ na a n'a badenkɛ nɔ na fa Haidara an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen na tiɲɛ na an nisɔndiyalen don u taalen nin makanba in ala kɛlen k'a nɔgɔya ye aw ɲuman ka tila ka segin tiɲɛ na an bɛ ala fo ka ala barika da azan sirifila ala ka barika don a la kalamɔgɔ y'a dabɔ laɲini min kama hali bi ala k'a k'o ye
n'i y'a mɛn bi Kucala bɛɛ bɔra kabini dugu jɛra san nalen don k'an fa kunbɛn i b'a sɔrɔ a bɔra fɛn dɔ la an b'a fɔ Sherifu Madani Hayidara ma k'a Hayidara k'a makanka k'a madinɛka ko kira mɔden ko dɔnnibagaw ka dɔnnibaga k'a Hayidara ko an ma foli ba ye fo Bamakɔ bi a bɛ Sikaso hali bi an bɛ dugawu ɲini u fɛ Ala u ka dugawu kɛ Kucala musow bɛɛ tɔgɔ la u ɲuman nana cogo min Ala k'u ɲuman segin ten Ala k'o kɛ kira n'a somɔgɔw kama sɔli ala rasul n'o ye fili min ye kuma kɔnɔ o ka yafa ma Ala kama denmisɛnniya ye ɲɛmɔgɔ ka fili tɛ ne kumakɛla ka fili don wassalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh. Bon ka kɛ ni le 24 mois 2019 an ka Kucala hijidenw nana ka kanw ye le 17 mois 2019 Kucalakaw farala ɲɔgɔn na ka ko hijidenw bilasira mɔgɔ 34 ka taa kalifa an karamɔgɔ mun ye Sheikh Sharif Usmani Madani Hayidara ye Ala y'a kɛ le 27 mois kelen na an karamɔgɔ mun ye Sharif Ahmad Tijani Hayidara ye ale taara ka taa o bilasira maison de haji la k'o kalifa Ala ma Ala y'a kɛ o kalifa o dɔw minɛna an ka hijidenw bɛɛ taara Maka o bɛɛ ɲuman segin la ka na Mali kɔnɔ yan an bɛ an karamɔgɔ fɔ mun ye Ahmad Tijani Hayidara ye n'a ka ŋaniya ɲumanya ye o don ale de taara kɛnɛ kan ye ni seerew caman bɛ kɛnɛ kan yan an bɛ jama bɛɛ jɛlen fo an bɛ Ala fo k'Ala barikada ka sɔli kira kan kisi nɛɛma kira min a n'a so donna n'a ka sahaba ɲumanw an bɛ Kucalaka bɛɛ jɛlen fo Ala y'a ɲumanw bɔ yen hɛrɛ la k'a ɲumanw sɛgɛn hɛrɛ la an bɛ bɛɛ jɛlen fo o la an bɛ an karamɔgɔ yɛrɛ fo ale min bɔra Bamakɔ ka na jama bilasira an b'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a barikada alhamdulilahi rabbil alamina an bɛ Kucalakaw yɛrɛ fo kosɛbɛ an b'an ka gidiw fana fo Kucala yan mun y'an bilasira vraiment y'a fɔ cogo o cogo a kɛra ten mɔgɔ o mɔgɔ ne bɔra ka taa an bilasira Kucalaka la an ka foli bɛ ɲɛ an natɔ fana minnu fana nana an kunbɛn an b'i bɛɛ jɛlen fo kosɛbɛ Ala ka bɛɛ jɛlen mɔgɔ dilan yarabi Ala ka bɛɛ jɛlen mɔgɔ dilan cɛta mun fɛ Ala ka cɛko nɔgɔya den mun fɛ Ala ka denko nɔgɔya an b'i bɛɛ jɛlen fo k'an ka musokɔrɔbaw fo ka bɛɛ jɛlen fo ka cɛkɔrɔbaw fana fo kuma ka gɛlɛn dɔɔni kuma kuntala fana ti diɲɛ an b'i bɛɛ jɛlen fo ka bɛɛ don kiramandoya la assalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh. Auzu billahi minash shaitani rajim. Mi Ala fo k'a barikada Ala min sɔnna ka taa anw ɲɛ da alikaba kan k'anw ɲɛ da Safa ni Marwa kan k'a ɲɛ da kira n'a ka sahiba sanumanw dayɔrɔ kan a n'a ka salima dindenw ya Rabbi an bɛ Ala fo k'a barikada an bɛ Sherifukɛ ko Usmani Sherifu Madani Hayidara ale min kɛla sababu ɲuman ye ka agence in dayɛlɛ ka silamɛw ka hijita nɔgɔya u bolo an bɛ u bɛɛ fo k'a waleɲuman dɔn an b'u ka gidiw fo an bɛ Ala fo ka Ala barikada an bɛ kisi ni nɛɛma ɲini Ala fɛ a k'o kɛ kiraba kan nabi ɲuman tɛ ci kira min kɔfɛ a n'a sɔdina sanumanw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu farala u kan ni ɲumankɛ ye fo ka se diɲɛ wuli ma yarabi Ala ka ne ni aw ye u la o tɛmɛnen kɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni alisilamɛya ka foli ye n'o de Ala ka kisi kɛ an bɛɛ lajɛlen kan Ala ka n'a habu dilan Ala k'an sago d'a ma Ala ka n'aw kɔrɔta Ala ka n'aw wasa Ala ka n'an labila Ala k'o k'a ka Alaya kama ni Ala kira hɔrɔma ye sɔlila Muhamadu alhamdulillah ni bi wulada in na an bɛ Ala fo dante foli ni barakada min na Ala min sɔnna ka an ka fɔ nin kɛnɛ in ka ko kura kɛnɛ min ni kɛnɛ kɔrɔ de don kumabagaw tɛmɛna kuma na kabiri an balimakɛ n'o ye Mohamadu Madani ye k'ale to balo la a ɲinina Kucalakaw fɛ Seydi Sherif Usmani Madani Hayidara fɛ a ka se ka den dɔ di min bi fara hijidenw kan ka na o bilasira o sira kan an balimakɛ a y'a daminɛ ka na se ale ka fatuli ma an ka daminɛ an san cɛ san caman kow de don o la an ti kɛnɛ kura kan an bɛ kɔrɔlen de kan alhamdulillah ni Ala ye an ka fɔ kɛnɛ ka ɲina kun kelen dama de b'a la ni o ye Jamiyat Ansarul Islami ani kanuɲɔgɔnw ka ɲini karamɔgɔ fɛ a ka a den dɔ di kuma bɛɛ
a kun tɛ foyi ye kanu min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o kurakurayali an bɛ o sira de kan o la an nana mɔgɔw fana sɔrɔ kabiri mɔgɔ min kabiri Bamako ka na se fo Yama an y'a bɛɛ kɛ san de la o la an b'o cogo kelen na an selen kɔ yan ko ten a bɛ kabiri sɔgɔma Kucalakaw fana bɛ san na nka o ma mɔgɔw bali bɔli la mɔgɔw y'u ka baara bila ka na an kunbɛn ni jamaba ye san kɔrɔ nin ye fɛnba ye mais an nana kun min yɛrɛ kama ni o ye Ala ye nɔgɔya kɛ an fa minnu ye an ba minnu ye ka taa u ɲɛda hɔrɔma yɔrɔw kan ka to u ɲɛda alikaba min ni o jakuyara a se sɔrɔlen kɔfɛ ka taa hiji kɛ ka taa o ɲɛdaw kan ani alakira sanuma o dayɔrɔ ka taa o ɲɛdaw kan o kɔrɔ an bɛ kɛnɛba kan bi riwaya dɔw bɛ na n'a ye hijiden ninnu ko u nalen fo tile 40 u bɛ fɛn o fɛn ɲini Ala fɛ Ala bɛ a jaabi o kɔrɔ ni an y'olu kunbɛli kɛnɛ sɔrɔ an b'a dɔn an bɛ dugawu jaabi kɛnɛ kan siga tɛ min na kun de bɛ k'o la dugawu jaabi tile 40 sabu o b'a sɔrɔ u bɔra yɔrɔ min na u ye dusukun min n'o ɲɛsinna Ala ma sabu hiji yɛrɛ la Ala bɛ kuma hijidenw fɛ fɛn caman bɛ yen k'u kɔ don ka bɔ o ma kɛlɛw nɛniw ani hali sɔsɔli gɛlɛnw sabu fɛn o fɛn bɛ na ni dekun ye kuranɛ ko hijiden k'i mabɔ o bɛɛ la o la o sira kan jɔn min y'a yɛrɛ kolo Ala ye hadamaden yɛrɛ kololen Ala ye o ye dugawu minɛ sariti dɔ ye o kɔrɔ olu ye nin baaraba min kɛ nin waati in kɔnɔ kalo kelen walima dɔ yɛlɛn bɛ o kan ka na se yan bi an b'a dɔn an bɛ kɛnɛba kan o kɔrɔ an bɛ dugawu ɲini an baw an faw o kelen kelen fɛ an bɛɛ ye an ka jamana ye an b'a dɔn fana dugawu de don a ti bi alhamdulillah ka aw yɛrɛ fo Jamiyatu Ansarudin al-Islam ni a ka nin ŋaniya ɲuman ye ka ɲini ni waatiw ma koron ni dɛsɛ tɛ karamɔgɔ den dɔ ka ye a ka kɛnɛ ka hijidenw bilasirali la n ye o de fɔ kanu min bɛ yen o dama kɔrɔkɔrɔyali de don n'o tɛ ni kunbɛli don cɛw bɛ yen musow bɛ yen Jamiyatu Ansarudin al-Islam bolo min bɛ se ka hijidenw kunbɛn o la an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn k'a fɔ an fa ani an ba minnu ni Ala y'u garisɛgɛ ni hiji ye ɲinan ka ɲini Ala fɛ u ka hiji ye ko Ala k'a kɛ hiji minɛlenw ye ko Ala k'u ka bato kɛ bato minɛlenw ye minnu garisɛgɛla la yarabi an b'a ɲini Ala fɛ u ka bato fɛn o fɛn kɛra a la Ala k'a bɛɛ sabati u bolo minnu ma garisɛgɛ la k'a ɲini Ala fɛ Ala min ye setigi ye yarabi Ala ka a nɔgɔya ani o silamɛ bɛɛ lajɛlen Ala k'an bɛɛ sago di an ma Ala ka hɛrɛ k'an ye an bɛ surunya kuma la yan waati yɛrɛ cogoya kama mais ni Ala sɔnna ni waatiw fɛrɛla ka sigi latigɛ waati min inshallah ni dakuruɲa 2 min ni o nɔgɔyara o bɛna lase Ala ka o yira an na hɛrɛ la Ala k'an sago d'a ma Ala ka limaniyaw jiidan ye ka garisɛgɛ ɲumanw di ni Ala kira hɔrɔma ye sɔla Muhammad wa salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Kɔfɛ kuranɛ kalan kɛra Yasin n'ale ye kuranɛ dusukun ye ale kalanna an karamɔgɔw fɛ siɲɛ 41 sigiyɔrɔma 3 k'o kɛ hinɛ ɲini ye k'o kɛ dugawu don ye k'o kɛ barika ye ka ɲɛsin nabaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ani diɲɛ fantan 4 ma kelen kelenna bɛɛ lajɛlen an ka jɛ ka an ɲamada o kɛnɛ kɔnɔ. Allahumma sakhir lana al-malaka rakaya'il kama sakharta al-bahar li Musa alayhi salam wa sakharta an-nara li Ibrahim alayhi salam wa sakharta al-jibala wal hadida li Dawud alayhi salam وسخرت الريح والجن والإنس لسليمان عليه السلام وسخرت الشمس والقمر والنجوم وكل الأشياء لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اقض حاجاتنا بحق أسمائك الحسنى يا الله يا الله يا الله يا سريع يا قريب يا مجيب يا ودود يا باسط يا ذا العرش المجيد يا مبدئ يا معيد يا فعالا لما يريد نسألك بنور وجهك الكريم الذي ملأ أركان عرشك وبقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك ورحمتك التي وسعت كل شيء رحمة وعلما يا غياث المستغيثين أغثنا يا الله يا الله يا الله أغثنا
على كل عملنا هذا في ساعتنا هذه يا غياث المستغيثين أغثنا يا غياث المستغيثين أغثنا يا غياث المستغيثين أغثنا يا الله يا الله يا الله يا الرحمن يا الله يا الله يا الله يا الرحمن يا الله يا الله يا الله يا الرحمن يا الرحيم اللهم ساخر لملك الكيائل كرشكفها حبا يحبونهم كحب الله الذين آمنوا أشد حبا لله كلا لا تطعه وزير واقترب صلاة لا تحصى عددا على جميع النبيين والمرسلين على جميع النبيين والمرسلين وعلى المقربين والملائكة وعلى جبريل وميكائيل وإسرافيل وأزرائيل وحملة العرش والكرسي وروحانيين صلاة زاكية فاضلة طاهرة تامة رادية آمين يا رب العالمين. اللهم اجعل ما نشاء موافقا لما تشاء كي لا يصير ما نشاء مخالفا لما تشاء وما نحن حتى نشاء خلاف ما الله يشاء. لو جاهد العبد وشاء ما كان فاكتب بنا فيما تشاء وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. alhamdulillah sanji ale ye wajuli kɛnɛ bali sufɛla fɛ nka dugu jɛra sarangali kɛnɛ an karamɔgɔ ani an karamɔgɔ denkɛ shabihu abihi ale ye laseliba kɛ ka ladilikanba di ka hiji yɛrɛ a nafa ani a bonyamako k'o caaman lase alisilamɛw ma min bɔra o kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ k'a ɲamada o fɛ. an bɛ ala fo k'a barakada ka sali kira kan. an bɛ nabaga cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo. ansari cɛ n'a muso an'an kanubaga bɛɛ lajɛlen minnu y'u ka baara bila ka na nin kɛnɛ in kan. o tɛmɛlen kɔfɛ an b'an ka nujuru nabaga an n'an ka nɔɔrɔtigi n'o ye Sheikh Amadu Tijani Hayidara ye. lahiri dafa kama san o san ale de bɛ da an ka hijidenw kan ka na bila Kucala yan nɔ. Kucala n'a mara bɛɛ tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen na ka tila ka diɲɛ bɛɛ ka dugawu ɲini a fɛ. an b'a ɲini ala fɛ sija ni kɛnɛya ni lafiya ala k'o di an n'an ma. an b'a ɲini ala fɛ an ka cɛkɔrɔba n'o ye Sherifu Usmani Madani Hayidara ye. ale min kɛra sababu ye ka nin diinɛ ni baara di an ma ansar dinu. an b'a ɲini ala fɛ sija ni kɛnɛya ni lafiya ala k'o di Hayidara ma. a mago bɛ diinɛ in ka kɛ cogo min na cɔcɔ ala k'o sira nɔgɔya ye. an b'a ɲini ala fɛ jɔyɔrɔ min kalifala a la ala k'a ta fanga d'a ma. an b'a ɲini ala fɛ ala ka don ani jugu bɛɛ lajɛlen cɛ. sija ni kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o d'a ma. ala k'a ka denbaya ala k'o tanga ala k'o kisi. an sigila hɛrɛ la yarabi ala k'an wele hɛrɛ la. an b'a ɲini dali masa fɛ an karamɔgɔ n'o y'an ka sheikhu ye yarabi ala k'a n'a dɛmɛ ala ka kɔrɔta di an n'a ma ala ka si ni kɛnɛ di an n'a ma. nin kɛnɛ in kan an nisɔndiyalen don an fari folilen don n'an karamɔgɔ ye n'o ye an ka belebele ye Sheikh Ahmadu Tijani Hayidara. an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ nin kɛnɛ in kan ni ala sɔnna ma. wala an b'a fɔ Sherifu ka fondation ɲɛna an bɛ dugawu k'o ye ka dugawu ɲini o fɛ ni ala sɔnna. a kuma ma nɔgɔ an ma belebele ninnu kɛrɛfɛ mais n bɛ bɔ kuma na ka kuma laban ni yɛrɛ da ka wuli teri ni n dusukunna feere ka dugawu k'a ye n'o ye Mawlud Madani Hayidara ye. n bɛ ala wele a ye nin kɛnɛ in kan n b'a dɔn a bɛ nɛɛma na siga t'o la mais n b'a ɲini ala fɛ ala ka dɔ fara a ka nɛɛma kan ka dɔ fara a ka hinɛ kan k'an yɛrɛw mago ɲɛ a kama ala ma kɛra. an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Dawuda Jara ani Sidiki Kulubali olu tɔgɔ la ani Kolabina Jamakulu ni Vigile Jamakulu ani Tiafin ni maintenance bɛɛ tɔgɔ la an bɛna bɔ ka kuma. an ka kuma ti juguman ye ka dugawu ɲini kɛ jama fɛ k'a fɔ karamɔgɔ ye an na ni n'a ka nafolo bilalen b'u ka bila la yan. n'u pirala kuma o kuma k'u bɛ ala ka diinɛ baara kɛ u ka ci bila an ma a kɛla Mali kɔnɔ ye a kɛla Mali kɔ kan ye anw piralen don. an ka ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la an b'an ka karamɔgɔkɛ yɛrɛ fo a ɲuman bɔla Bamakɔ ala ka ɲuman segin. yarabi n'a taala a k'a fɔ cɛkɔrɔba ye k'an b'a fo an b'a wale ɲuman dɔn. diinɛ in ala k'a dɛmɛ ala k'an ka dɛmɛba ye k'u mɛn an ɲɛfɛ k'an kɛ kɔba ɲuman ye kira kanu kosɔn sɔla rasul. ala y'a kɛ ko bɛ ala ka latigɛ
ala ye sedi ta ko nɔgɔya an ye an ye dugawu ɲini silamɛw fɛ yan o ye dugawu k'an ye an ye dugawu ɲini an balimaw fɛ o ye dugawu k'an ye ala y'a kansila Bamakɔ Tijani yɛrɛ taara dugawu k'an ye alihamdulilayi an taala ala y'an nɔgɔya n'a ka sebaaya ye an ɲuman segila ka se yan hali bi an bɛ dugawu kelen ɲini lamini bɛ to k'a sera Tijani na a k'an sama dugawu la heji ta bɛɛ ye an ɲuman segila ka na an b'a ɲini Alahu Taala fɛ a kana n'an bila baara foyi la min ni Alahu Taala ta tɛ bɛn a ka ne yɛrɛ sama dugawu la salamu aleykum an badenw an bɛ ala fo ka ala barikada ala min ko a ka kuranɛba kɔnɔna la ko ale ala ka ɲinita kɛra a ka jɔnw fɛ a ka soba hijili ye ni minnu ye a se sɔrɔ ka tila k'a fara a kan ko ni mɔgɔ minnu fitiriwaleyala ko ale ala karilen don ka bɔ a ka danfɛn bɛɛ lajɛlen kɔ an bɛ kisi ni nɛɛma ɲini o ala ba fɛ a k'o kɛ a ka nabi ɲumanba kan n'o ye kira Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ani kira sodenŋɛ sanumaw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu farala u kan ni ɲumankɛ ye fo ka se diɲɛ wuli ma yarabi ala ka ne ni aw ye u la o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen ka a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ wale ɲuman dɔn ni silamɛya ka foli ye n'o de ye ala ka kisi kɛ an bɛɛ lajɛlen kan ala k'an hamiw dilan ala k'an sagow d'an ma ala k'an ka laɲiniw sabati ala ka ɲinifɛnw nɔgɔya garisɛgɛ nafama a barikama o bɛ ala bolo yarabi ala k'o nɔgɔya an ni aw ye ala k'an wasa ala k'an kɔrɔta ala k'an labila an b'a ɲini ala fɛ ala k'an wasa juguw kan juguw ala k'o dɛsɛ ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhammadin wa alihi alhamdulillah an bɛ kɛnɛ min kan nin tɛ kɛnɛ kura ye a bɛ san caman bɔ ni ala sɔnna k'a bila an siw kunna lafiya la an bɛna an ɲɛ da an badenw kan an sinjiw kan jamiyatu ansarudin al-islam ani kanuɲɔgɔnw u b'a ɲini karamɔgɔ fɛ san o san den dɔ ka di min bɛ fara hijidenw kan ka na kun de b'a la bɔra k'o de fɔ dɔwɛrɛ tɛ kanu minnu bɛ yen n'o ye ala kama kanu ye olu kurakurayali ka dusukun kɛ ka ɲɔgɔn ye ka ɲɛw kɛ ka ɲɔgɔn ye an bɛ o kɛnɛ dɔ de kan o la alhamdulillah ko ka di ala ye cogo min a b'a kɛ ten a laɲinina kabiri an don dɔw yan n'o ye samedi ye an ka se ka dakuruya fila laseli kɛ an sabu ka laɲini kɔnɔ nka an b'a fɔ ko nɛɛma san ye nɛɛma de ye o ye ala ka hinɛ belebele dɔ ye an b'a fɔ a ma se ka ɲa an ye a bila surɔ la n'o ye dimanche ye san nana tuguni bi nin ye laada ye an ka siran ɲini ka foliw kɛ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn kan bɛɛ da yanni waati wɛrɛw cɛ nin ye o sigi ye alhamdulillah an nana hijiden minnu bilasira a b'a ɲini ala fɛ u ye hiji minnu kɛ ala k'a kɛ hiji minɛlenw ye ala k'u ka batow kɛ bato minɛlenw ye o taara u ɲɛ da hɔrɔma yɔrɔ minnu kan kalanw de bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la i b'a ye n y'o de fɔ ala ko a y'a diyagoya ka jɔn bɛɛ ka kuranɛ kɔnɔ o bɛɛ ka hiji kɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a se sɔrɔ k'a diyagoyara i kan nka ala ye jumɛn tugu a la ko waman kafara ko nka ni mɔgɔ min kafiriyara ko ala n tɛ sɔn a se dilen kɔ i ma
ibana ala ko ale karle do wallahu ghaniyun anil alamin ko ala karle do ka bo danfɛn bɛɛ lajɛlen ma o b'a yira na ko hiji ye fɛn belebeleba de ye a toli yɛrɛ fo ala ma dɔwɛrɛ fɔ dɛ ko ni mɔgɔ min kafiriyara yɔrɔ o kɔrɔ bani hiji ma a se sɔrɔlen kɔ o hakɛ sera fo nin de ma ko ni min kafiriyara ko ale ala karilen do ka bɔ bɛɛ kɔ kun de b'a la n'o tɛ an k'a ta ala k'a fɔ fo ka se nin gɛlɛya hakɛ ma i taara magan i ma taa magan a bɛ mun ɲɛ ala ka ala ye a bɛ mun tiɲɛ ala ka ala ye foyi nka kun de bɛ kow la kun belebeleba dɔ ala kira ka kuma na n bɔra k'o de fɔ kira ko hiji minɛlen sara foyi tɛ o la fo n'a kɛra alijinɛ donni ye hiji den ka hiji ɲuman kɛ hiji ɲuman o fana bɛ sigi fɛn dɔw de kan jɔnni de bɛna hiji a bɛna hiji mun de la nin de bɛ taa ka fara hiji yɛrɛ kan mɔgɔ min taatɔ don o ye jɔnni ye a bɛna taa ni fɛn min ye fɛn min bɛna kɛ sababu ye ka hiji ni o ye sɔrɔ in ye ni hiji yɛrɛ gulonna o de la ko n'a se sɔrɔ la se jumɛn bɛna taa n'ale ye ninnu de bɛ jate alhamdulillah ni ninnu ɲɛna hiji den fana ka hiji ɲuman kɛ ka segin ko sara foyi t'o la ni alijinɛ tɛ nin ye fɛnba ye nka i b'a ta k'a lajɛ o de la ni ala ye fɛn min bonya n'o dɔgɔyara mɔgɔ min bolo o tigi yɛrɛ de ye maa ni ye n'o tɛ ala ɲɛsiranya dɔ ye ala ye fɛn minnu bonya olu bonyali ye wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub ala ye fɛn minnu bonya ni mɔgɔ min jɛna ni olu bonyani ye k'olu hɔrɔma tanga ko o ye ala ɲɛsiranya yɛrɛ ye dusukun na ne ye tiɲɛ ye o de b'a to alikaba bɛ taa munumunu riwaya dɔ bɛ na n'a ye Umar ibn al-Khattab o don dɔ la a taara taama ka ɲɛsin Hajarul Aswad ma k'a minɛ a y'a embrasser k'a ko farafinma ne bɛ e embrasser sabu n ye kira ye k'i embrasser n'o tɛ ne Umaru da tɛ kɛ ka e embrasser sabu ko dɔwɛrɛ tɛ fara gansan kɔ mɔgɔ bɛ taa hɔrɔma ɲini fara fɛ wa aha ni ala ye hɔrɔma don fara min na mɔgɔw na taa hɔrɔma ɲini o fara masinɛ fɛ min fisayara danfɛn bɛɛ ye n'o ye Muhamadu Mustafa ye ale de ye fara ye embrasser k'a yira a ka bon ala kelen k'a bonya o la n bɛ fɛ ka mun fɔ minnu garisigɛra ka taa hiji la an baw bɔra ka kuma sisan olu minnu taara o ɲɛda ala kira dayɔrɔ kan k'o ɲɛda ala ka yɔrɔ bonyanenw kan o b'a bɛɛ ta k'a lajɛ ko an bɛ bɔ yan ka taa ye mun na ala ɲini ala ɲini ɲininkali ye min ye yala an bɛ ka bɔ yan ala ti yan wa an bɛ ka taa ɲini yen wa ayi o tɛ ko cɛ dɔw ye ko to ala ta la muso dɔw ye ko to ala ta la wa olu ka jɔyɔrɔ a n'u ka yɛlɛma yɛlɛma ko a ye taa o ladege o fana farala ne ala ka fɛnbaw kan o de la ko mɔgɔ ma fisa mɔgɔ ye maa man ka maa barika ɲini n'i y'a mɛn mɔgɔ min da taa n'i yɛrɛ ye ko bɛɛ ye kelen mɔgɔw tɛ kelen ye o de la dan na ala ye dɔw bonya ka tɛmɛ dɔw kan mɛ kuma caman ala ka dɔw bonya ka tɛmɛ dɔw kan n'i y'a sɛgɛsɛgɛ a bazi bɔn bɛ olu yɛrɛ la u sera k'u yɛrɛ di ala ma cogo min o ye jɔn bɛɛ ye hali ni e yɛrɛ mago bɛ ala ka bonya na k'a k'i wasa k'i kɔrɔta e k'i ɲɛsin a ma bani bɛɛ to yen fɛn bɛɛ to yen i k'i ɲɛsin ale kelen ma wa a kelen b'i wasa fɛn bɛɛ kan siga t'o kɔnɔna foyi tɛ se ka jɔn bonya ni ala tɛ foyi tɛ se ka jɔn kɔrɔta ni ala tɛ wa ala mana jɔn o jɔn kɔrɔta foyi tɛ se k'o fana jigi bilen
mɔgɔw kan k'o hakili to nin de la an bɛ taa nɔ minnu lajɛ alakira a mɔkɛ sanuma nabilahi ibrahim alayhi salam ale a muso a denw an bɛ taa olu nɔw de la k'u nɔw ladege a fɔra jɔ ka kɛ yɔrɔ min ka seli jɔnni jɔn nɔ don makamu ibrahim watakasa makamu ibrahim sɔsɔla ibrahima jɔyɔrɔ a sen dayɔrɔ hali sisan n'i taara alikaba la i bɛ a jɔlenni ye kɛrɛfɛ o kɛn bɛ k'a koori nɛgɛ sansara dɔ kɔnɔna la i na taa sennɔ fila in ye ko ala ka cɛ dɔ jɔra yan Muhamadu Mustafa ye Ibrahima jɔyɔrɔ ladege seliyɔrɔ la sahabaw tugura o nɔfɛ tabiinaw tugura o nɔfɛ fo ka se anw ma ni an sera ye an na essayer k'an jɔ ye nka bi yɛrɛ jɔli ma nɔgɔ ye minnu bɔra hiji la u b'a kalama k'a fɔ n ka se ka arakan fila sɔrɔ ye baara dan bɛɛ don ala de y'a bonya nka n'u don hajarul aswad kɔnɔ ka embrasser bi baara bɛɛ don dɛ an baw bi yan an t'a dɔn n'u bɛɛ y'a sɔrɔ nka a ma nɔgɔ munna sabu ala y'a bonya k'a kɛ hɔrɔma yɔrɔ ye o de la n'ala ye fɛn min bonya an ka olu bonya mɛ munna Ibrahima a muso a denw u bɛɛ bɛ nin sɔrɔ cogo di Ibrahima jɔyɔrɔ taara ka kɛ seliyɔrɔ ye a b'o cogo kelen na Ismail ale sen da nɔ o de cicira yɔrɔ min ni a ba tun bɛ ka ji ɲini n'o ye Hajara ye Zamzam ji o poyira ka bɔ ale sen tin nɔ de la wa hali sini girin bɛ kɛ o ji kan cɛ dɔ den dɔ nɔ na Ismail sitanɛ bon min bɛ kɛ misali de don ani imtisal ladegeli jɔn na nabilahi Ismail alayhi salam ale de bɛ ka ladege sitanɛ bon yɔrɔ la n'o tɛ minnu bɔra yen sisan a y'o ɲininka k'u ye sitanɛ dɔ ye wa ayi o ye koko dɔ de bon koko bɛɛ b'i ka bɛlɛ keru o koko in ma sabu cɛ dɔ y'a keru ye o tun b'a keru koko ma dɛ o y'a keru Ibilisa de ma nka e bɛ taa o ladege wa i diyagoyalen don ka taa Ismaila ladege o hiji sen fɛ n'ala ye min bonya o de ye fɛn belebeleba ye a muso a bɛ Sɔfa ni Maruwa boli min kɛ o ye Hajara ale ka tɛmɛsira ye a ye boli min kɛ k'a to jiɲini na n'a bɛ taa Sɔfa kulu kan ka bɔ yen ka taa Maruwa Sɔfa ni Maruwa boli taa ni ka segin fɛn o fɛn hijira n b'a dɔn an baw bɛ yan o bɛɛ taara o ladege du dɔ cɛkɔrɔba dɔ a n'a furumuso a n'a denw mɛ munna sabu u y'a kɛ ala ye k'a to ala ye nabilahi Ibrahim ni mɔgɔ min b'a ka histoire dɔn ala y'a ci mɛ a tun bɛ du de kɔnɔ du minnu faamu foyi tɛ yen o don min bɛ ala ko sɔrɔ faamu bɛɛ kun ɲɛsin bɛ boliw de ma nka ala y'ale kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ kira ye ka taa o du ma ka taa o jamana bɛɛ ma ko ninnu bɔ fili sira kan ka taa n'u ye kanda sira kan o ye baara ye dɛ hali i bɛ du min kɔnɔ faamutigi tɛ yen min bɛ ala ko dɔn jango o jamana bɛɛ farali k'a fɔ fo i ka olu bɛɛ sensibiliser ka na ala ko ma baara b'i bolo dɛ a y'o de daminɛ gɛlɛya kɔnɔ degun kɔnɔ bɛnkɛra min kan an k'a faga an k'a gɛn bɛɛ y'i ta kɛ nka segin miskala zarati a ma o sɔrɔ u ye baara kɛ o seko damayira la bɛɛ nana kɛ min ka kumakan surunya la tasumaba dɔ kina Namrud bun Kanaan ale de tun y'a don masakɛ ye ko Ibrahima tɛ sɔn a bɛ k'a yira anw ka boliw olu tɛ fɛn ye ale ka ala kelen de bɛ yen i m'a mɛn i y'a fɔ i bɛ yen de o ye tasuma kin riwayaw ka fɔli la
tile hakɛ min kɛra ka tasuma in kɛ kalo de don mɔgɔ sɔn Ibrahima bɛna ta ka kiri la o ka k'a ka ko bannen a taara ten ka kiri o tasuma in de la o bɛ tasuma in bonya fɔ mɔgɔ tun tɛ se ka gɛrɛ a la fiyewu a caya fɛ o y'a don min kɔnɔ o b'a fɔ cogo di danfɛrɛ min b'i ye tan ni i bɛ gabakurun don a kɔnɔ k'a kiri Ibrahima donn'o ɲɔgɔn de kɔnɔ k'a kiri ka taa bin tasuma in na nka a bin tasuma la Ala ko tasuma ma cogo di sabu fɛn o fɛn bɛ yen se o se bɛ yen setigi dɔ bolo Ala de y'a se di tasuma a bɛ jenini kɛ jɔnni y'a se jenini na Ala o Ala ye ne ko jeninikɛla ma ko kuni bardan wa salaman ala Ibrahim tasuma kɛ kisi ye ani nɛnɛ ye kɛ nɛnɛ ye ani kisi ye Ibrahima kan e laada ye kalaya de ye nka bɔ o la i ka kɛ sumaya ye ani kisi ye riwayatigiw ko ten ko nin fɔra tasuma ye yɔrɔ min n'a ko kuni bardan ko tasuma sumayara ka se degré ma ni Ibrahima kun y'a sɔrɔ o yɔrɔ la ko nɛnɛ de kun b'a ja ko Ala ye salamu far'a kan wa salaman ani kisi ye kɛ sumaya ni kisi ye Ibrahima ko de y'a to Ibrahima sera ka bi tasuma in na tasuma a nɛnɛ ma fa bilen parce que kisi farala mais n bɛna yɔrɔnin dɔ de fɔ yan'a ka tasuma in sɔrɔ kuma min na n'a minɛlen don u bɛ k'a don danfɛrɛ in kɔnɔ k'u b'a kiri Ala ye Jibirila bila ka na ko Jibirila a fɔ n ka jɔnkɛ ye k'a mago bɛ ka mun de ka kɛ jama in na a mago bɛ ka kisi cogoya jumɛn na ko a k'o fɔ i ye i k'a fɔ n ye Jibirila de taara Ibrahima ɲininka k'a to kafiriw bolo danfɛrɛ kɔnɔ a bɛna kiri ka taa tasuma na ko Ala ko n ka na i ɲininka k'i bɛ fɛ ko in ka kɛ di Nabilahi Ibrahima alayhi salam a ko taa fɔ n ka Ala ye Jibril ne bɛ fɛ mun ka kɛ e k'o kɛ la Ala min ka laseli sira kan ni n bɛ bolola o Ala ɲɛ bɛ n na o la ne Ibrahima b'a fɛ Ala in b'a fɛ a ka kɛ cogo min ne yɛrɛ jɛn bɛ n'a ye ten de ye Ala bɛ fɛ a ka kɛ cogo min ne Ibrahima jɛn bɛ n'a ye ten a ka kɛ ten kabakoba ye Ala b'a fɛ a ka kɛ cogo min a ka kɛ ten o bɛ se ka kɛ saya in ye n bɛ fili n bɛ jeni ka ban n'a ka di Ala ye ten de o de ka di ne Ibrahima ye t'a fɔ Ibrahima ye ko Ala b'a fɛ cogo min ko ne yɛrɛ b'a fɛ ten kabakoba ye dɛ ne ma hakili jigin cɛ dɔw de la Saad bin Abi Waqas ale n'a kun y'a bolo jan Ala ye mustajabu kun dira ma ni Ala kira yɛrɛ ka Ala wele ye Saadu tuma min na ni a ba ma kanda sɔrɔ joona a gɛrɛla kira la Saadu ba ma limaniya nka ne Saadu ye bay'a kɛ Muhamadu bolo n ba ko ni ma taa bɔ silamɛya la a tɛ ji min a tɛ dumuni kɛ n ma sɔn ŋaniya ni tile hakɛ in ye a banna ji ni dumuni na Misira Muhamadu a bɛ ka lafo ba ni den cɛ tin dɔ bɛ yen n bɛ fɛ i ka Ala wele a ye kira y'i bolo ja ka Ala wele Saad ba ye ko Ala Saadu ba a kanda Saadu bɛ bɔ a bɛ s'a ka so bulonda la a ba y'a kunbɛn ko taa ni ye Ala kira yɔrɔ la n ka taa don nin diinɛ in na Ala sɔnna Saadu y'o min ye Ala kira bolo Saadu sɔrɔla k'a ɲini Ala kira fɛ ko n mago b'a la i ka dugawu kɛ ne yɛrɛ ye i ye mustajabu min kɛ tan ni ɲɔgɔn ka kɛ ne Saadu bolo kira ko n b'a kɛ nka fɛn fila bɛ yen i janto o la i nɛ bɛ min fɔ ani fɛn min bɛ s'i kɔnɔ n'i sera k'olu sanuya i nɛ ka fɔta ani i kɔnɔbara ka sɔrɔta n'i sera ka o ɲɛdɔn k'olu sanuya i bɛ min fɔ Ala ye a bɛ sɔn kira ye dugawu kɛ Saadu ye nin don
mais min mago bɛ min na n bɛna se o de ma Saad bin Abi Waqas tuma min na ni Ala sɔnna ni a ye dugawu minnu kɛ a jaabilen don o kɔrɔmasurun dɔ ye min ye hali Saadu ni mɔgɔ dɔw kuma na kɛ ɲɔgɔn na n'a ko n bɛ n bolo ja ka Ala wele ka o bɛɛ tun bɛ kɛ delilikɛla de ye ka sabali sabu u b'a dɔn n'a y'a fɔ Ala bɛ sɔn Saadu tun b'o hakɛ de la nka a bɛ kɔrɔ tuma min ani ɲɛma kɔrɔ Saadu ni ɲɛma kɔrɔ ɲɛ in minɛna a la a bɔra Madina don dɔ la ka taa Maka a den dɔ y'a ye ni o ye a balimaden dɔ ye o gɛrɛla la ko ya amati ne binakɛ e min bɛ Ala wele mɔgɔw ye u ka hami bɛɛ la Ala bi sɔn e ɲɛ fiyɛna e ma se ka Ala wele i yɛrɛ ye a ko tiɲɛ don nka ne Saadu b'a ye de ko ne ɲɛ fiyɛna ko ɲankuma o jara Ala ye a ka f'i ye fɛn min ka di Ala ye ne Saadu b'a kani k'o ku ne yɛrɛ kun na ɲankuma o de ye ne ka ɲuman ye nin kuma ninnu ka girin kosɛbɛ a ka ca la maa caman tɛ se a kɔrɔ ayi maa caman tɛ se an caman bɛ yen an tɛ se ninnu kɔrɔ mais ni leçon caman de bɛ sɔrɔ nin na fiye ye fɛnba ye dɛ mais dɔ bɛ yen o fiye n tɛ dɛ mais bi kuma dɔ la a ka nasɔngɔ de gɛlɛya an b'a ma nka ale bɛ ɲini ka fitiri waleya Ala ma o kama o de la lajarabiw qualité ka ca k'a fɔ n ye silamɛ yɛrɛ ye jarabi tin sɔrɔ la silamɛ yɛrɛ de bɛ lajarabi k'i lajɛ i y'a sɛbɛ ye wa ou bien i y'a nkalonitigi ye de wala Ala ko tɛ a hasiba nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين Ala ko yala mɔgɔw b'a fɛ dɔrɔn k'a fɔ an ye limaniya jɔn ye u da la nka an kana u lajarabi Ala k'o t'ale ka ko kɛ cogo ye la ولقد فتنا الذين من قبلهم minnu ngɔn'u ɲɛ ni kiraw nana wele da ni olu ko an bɛ fara kiraw kan minnu ngɔna ko ne Ala ye olu lajarabi ka donu daw kun k'u sɛgɛ k'a lajɛ ne Ala b'o daba mun kama mun ko sɔn ne ka tiɲɛtigi dɔ fala ya'lamanna Allahu allazina sadaku minnu ye tiɲɛtigi comme n'olu de ɲini ka bɔ jɔnniw na wala ya'lamanna al-kazibin ka bɔ nkalontigiw la ko jɔnni tɛ nin fɛn in tiɲɛ kan sabu n'a ka di bɛɛ bɛ duman de kɔ o n'a ka di ka ban an bɛɛ b'a la o nka f'a ka lajɛ de ko jɔnni b'a la a sɛbɛ la o de la anw yɛrɛ kan ka Ala fɔ an ka bi silamɛya an ka bi silamɛya dekun ye mun ye a lajarabi ye mun ye lajarabi min b'a la bi ni anw dɛsɛn bɛ o la o ye an yɛrɛ de ye an yɛrɛ jogo tangali an bilali silamɛya ka sira kan o de ye silamɛya jarabi kelen min b'a ka ye mais kira n'a ka cɛw y'a fila de ku o yɛrɛ jogo tangali ani u ni tɔɔrɔli kuli a dɔw gɛnna ka b'u fa dugukolo sanfɛ o de la mais kuma dɔ la an ka jarabi an b'a fɔ a ka jugu kosɛbɛ a ka jugu o ye jumɛn ye ni fila bɛɛ de tun bɛ kira n'a ka sahabaw kan mais olu y'a fila bɛɛ ku ka jɛ n'a ye mais anw ta ye jumɛn ye se sɔrɔlen kɔ silamɛya bɔlen tungamangɛya la silamɛya bɔlen dekun ni tɔɔrɔ ni ɲɛni na kuma dɔ la min bɛ se ka a yɛrɛ kolo o cɛw de man ca o de la cɛ fɔlɔ minnu ye baara kɛ kunungo a fila kan olu tun ye cɛw ye nka bi o de la kira ko ten jihadi fitinin k'o ye bamuru jihadi de ye ko jihadi belebele bɛna k'o ye ni jihadi ye tiɲɛ don ni jihadi o tun bɛ ninnu tile la o mais kuma dɔ la anw ta bɛ se ka bonya n'a ye ni mun ye waati cogo kama diɲɛlatigɛ ka yɛlɛma kama fɛn minnu tun ye gasimakow ye o bɛɛ bɔra a la min ka di i ye o de bɛ kɛ o bɛ yen waati min jɔn ka i kan bɔ o bɛɛ kɔrɔ k'i ɲɛsin Ala ma kuma dɔ la anw ka gɛlɛya tɔ tora nin de ma wa jɔn kan ka se nin na jɔn kan ka se yɛrɛ minɛ na i kan ka se yɛrɛ kolo la silamɛya yɛrɛ tɛ fɛn ye ko don don k'a dan bɛ jɔn kunna la n'i kɛra silamɛden ye doni taara ka bɔ i kunna o fana ye faamu dɔ ye
nga ni an taara nin fɛ an mago bɛ fɛn min na tuma dɔ la an tɛna sɔrɔ o de la n tun bɛ ka Ibrahima f'i ye a ye jɔyɔrɔ min ta a ye yɛrɛdi min ta Ala ma fo kuranɛ kana f'i ye nin bɛɛ kulen kɔ ni Ibrahima a ye si caman sɔrɔ a lajarabila denko la a ma den sɔrɔ nka a y'a bɛɛ ko Ala ye a y'a bɛɛ ko a ma dan o ma fɛn sɔrɔ min tun bɛ Ibrahima ye a tun b'a bɛɛ di Ala ma riwaya dɔw la k'a fɔ a tun bɛ kantigɛli kɛ Ala ye don o don bagan hakɛ dɔw o tun ka ca kosɛbɛ mɔgɔ dɔw gɛrɛla la k'e bɛ nin bɛɛ kɛ Ala de a ko n bɛ nin bɛɛ kɛ Ala ye nin ka dɔgɔ hali ni Ala ye den di yan ne Ibrahima bɛ se k'a faga Ala ye kuma min na nin kɛra Ala ye a ka jɔnkɛ lajarabi o fana na a si kɔrɔlen kɔ san 100 ani kɔ muso san 90 n'o ye Sarata ye san 90 ani kɔ nka Ala ye u lajarabi ka kɔn Sarata ɲɛ den mɛnni sɔrɔbaliya la Sarata ye a ɲini Ibrahima fɛ a ka Hajara furu Ala sɔnna o Hajara de garisigɛra Nabilahi Ismail la Ismaila sɔrɔlen kɔ Ala ye sogo da Ibrahima na k'i kun delila ka fɛn dɔ fɔ a ko bi ten k'a fɔ n'i ye den sɔrɔ i bɛ se ka den di Ala ma i kun delila ka nin fɔ ne Ala ye yala a ko bi di Nabilahi Ibrahima a ko tiɲɛ don a wulilen sabu den sɔrɔla fo ka taa se taama ye ka kodɔn ka kɔrɔbaya dɔɔni nka fagali min kun fɔra ko n bɛ se Ibrahima m'o kɛ nka sogo in dalen kɔ a la ko n ka jɔnkɛ i delila ka kuma dɔ fɔ a ko tiɲɛ don Ala n delila k'a fɔ wa n bɛ se a y'i labɛn o de kama mɔgɔ min a ma den sɔrɔ den ye fɛnba ye tuma dɔ la a bɛ minnu bolo ni fɛn min bɛ mɔgɔ bolo i t'a a valeur dɔn kosɛbɛ mais dɔw bɛ yen fɛn tɛ minnu bolo olu b'a dɔn miliyari bɛ dɔw kun n'i ko k'a falen den na o bɛ jɛn n'a ye nka Ibrahima sɔnnen nin na ni Ala ye nin sogo in d'a la a jɛnna n'a ye Ala yɛrɛ ko ten ko Ibrahima ye sogo min kɛ k'a y'a tiɲɛtigiya a y'a baara bɔ a sira ma a muso n'o ye Hajara ye min bɛ ladege Sɔfa ni Marwa boli la kuma min na den taara Ibrahima fɛ n bɛ taa kantigɛ Ala ye don min Sitana sera Sarata de fɔlɔ ma Hajara a ko i b'a dɔn Ibrahima bɛ ka taa ni den ye a bɛ taa min k'a la wa o y'a sɔrɔ Ibrahima sɔnna fɛn min bɛ kɛ Ala kama ne bɛ se k'o kɛ Sitana ye nin fɔ a muso ye ko Ibrahima taatɔ don den in faga ko Ala ko de dɛ a ko a bɛ fɛ ka taa nin kɛ Ala de kama wa Sitana ko awɔ ko n'o y'a sɔrɔ a b'a kɛ Ala kama ne o n den o n cɛ o anw bɛɛ ye Ala ka jɔn ye anw jɛ bɛ ni o ye furumuso sanuma ye a ye nin de fɔ o de la dɔw bɛ ladege fo ka taa se diɲɛ wuli ma an baw filɛ muso min bɛ jɛn n'a ye ko n cɛ taatɔ filɛ n den faga Ala kama a man ca dɛ nin ye ladegeta dɔ ye min hali sini an bɛ taama a sendandɔ la o ye yɛrɛdi min kɛ Ala ma a ko ne jɛnna n'a ye n jɛnna n'a ye ninnu ye muso ye minnu y'a ko Ibrahima bɛ taa nin bila Magan jamana na don min a denni kɔrɔ ye o don ye don gɛlɛn ye dɛ nka a y'a ku o de la fɛn bɛɛ k'a fɔ fo n ka n ka kɛta bɛɛ jaabi ye sisan o ɲuman man ca dɛ ɲumanw bɛ dilan ka bila de ka dilan ka bila i yɛrɛ jigi tɛ da dɔw ka fiyewu nka i b'a dilan ko n kɔ bɛ yen o de la n'a fɔra an ka kɛ ɲumankɛla ye an ka kɛ ɲumankɛla ye wa kana abuhuma salihan ɲumankɛla dɔ bɛ yen a denw ye hɛrɛ sɔrɔ a ka ɲuman n'a kɔfɛ tari ma faamu o bɛ k'an kɔri ne bolo u ko surɔta k'o ma sɔrɔ ko k'a dɔ kɛ biden n'o tilala k'an kɔri baasi t'a la nka an ye kisa min daminɛ an b'a ɲini
ka nin dafa k'a yira mun de la ladɛgɛw bɛ kɛ ala bɛ fɛnw bonya ten tɛ fɛn bɛɛ bɛ yen kun de kama muso in a ye nin jɔyɔrɔ ta ala ye ka jɛ n'a ye ka to kungo dalankolon in na yiriw tɛ yen foyi tɛ yen Ibrahima yɛrɛ y'o de fɔ ala ye nin ye yɔrɔ jalan don n'o ye Magan jamana ye hali sini n'i taara i b'a dɔn Magan jamana bɛ cogo min yɔrɔ jalan don nka ni ala wele o mago jɔra fɛn o fɛn na a bɛɛ y'o sɔrɔ yen muso jɛna n'a ye ka kun n'a cɛ ka bila yɔrɔ bɛɛ ye den seitana y'a ye a ma nɔsɔrɔ ba la a taara den fɛ sabu o ye denmisɛnnin fitinin ye n'a y'a dɔn min bɛ ka taa k'a la a ka muruti a ko Ismail a ko yala i y'a dɔn k'a fɔ i fa taatɔ don min k'i la wa a ko a taatɔ don mun kɛ seitana ko i fa taatɔ don i fagaden Ismaila ko mun na k'a bɛ t'i faga ko ala ye a ko n'o y'a sɔrɔ n fa bɛ taa n fa ala ye ne o n fa o anw bɛɛ ye ala ka jɔn ye ne Ismaila jɛnnen don n'o ye nin ye den fitinin de ye o de b'a fa nɔfɛ a ye seitana jaabi kumakan min na o de ye nin ye o de la a bɛ taa seitana bon min kɛ a bɛ daminɛ nin de la seitana ma fara a bɛ tugu Ismaila kɔ min y'o fara ɲɔgɔn na o de kɛra gɔngɔrɔ ye tari m'a faamu a ye gabakuru de ta nɔfɛ n'a y'a ye a b'a kiru n'a y'a ye sabu a y'i yɛrɛ yɛlɛma k'i kɛ cɛkɔrɔba de ka na kuma den fɛ nka ale yɛrɛ de kɛra seitana bonba ye ka bɔ n nɔfɛ ko n ka taa faga mɔgɔw tɛ kelen ye dɛ nin ye du dɔ den de ye a den fitinin o ka jɔ cogo filɛ ala ye mɛ aw ka dutigi yɛrɛ ka jɔyɔrɔ bɛ di ala ye mɛ ne ko fo i n'o du denw ka kɛ kelen ye aw ma nɔgɔn dɛ ala ye dɔw wasa ala ye dɔw bonya olu de nɔ fila ka taa ladege Safa Marwa Jamarat Makamu Ibrahim nin du in de don du min y'a kɛ ala ye k'a bɛɛ to yen ala kama o la n kun bɛ fɛ ka n de yira ko ni jɔn y'a kɛ ala ye ala yɛrɛ b'a dɔn i ye o de la nin du in a ti dogo fiyewu silamɛya histoire kɔnɔ ni Ibrahima min y'a to ala ye ni ala y'a bonya ko ni ala y'i kɛ imamu ye jɔnw bɛɛ cɛ la k'i kɔrɔta k'i bonya a ko ala wa min zurriyati a ko ala nka n b'i ma ni n somɔgɔw ye kana dan ne ma ala ko n jɛna n'a ye walakin la yanalu ahdi zalimina n jɛna n'a ye i den minnu m'i janfa na u bonya na olu kɔrɔta k'u kɛ mɔgɔw ɲɛmaa ye a dugawu jaabi kana se kira laban ma kira ma bɔ du wɛrɛ kɔnɔ lamiyɔn ma bɔ du wɛrɛ kɔnɔ ni Ibrahima ka du denw tɛ a denkɛ fila ye Ismail wa Ishaq n'o ye Sarata ni Hajara den ye o de la n bɛ fɛ k'a fɔ ni jɔn sɔnna ka fɛn kɛ ala ye siga foyi t'a la ala b'a dɔn o jɔn masina ye o la n'o y'i yɛrɛ kolo ala ye o de la ala ye cɛbaw b'o la fo kana se nabilahi Isa kana laban ni kiraba ye a bɛɛ bɔra nin ka so de kɔnɔ an filɛ Ismaila min kan ale de ye Muhamadu Mustafa ale de ye o mɔkɛ ye Ibrahima denw na ni mun ye ni yɛrɛ di ye ala ma ni yɛrɛ kolo ye kuranɛ b'a tɔ lakali ye kuma min na Ibrahima nana da ka a ɲɛsiri a ko n fa n bolo fila siri kuma dɔ la ne jɛn bɛ n'a ye i ma ko i ka min kɛ o kɛ nka saya gɛlɛya n bolo kana to yɛlɛma la n bolo ka se i ma o ka kɛ danga dɔ ye ka se Ismaila ma a ko n bolo fila siri imal bima tu'mar افعل بما تؤمر فتجدني إن شاء الله من الصابرين افعل ما من إبراهيم جراني مروي أكون فما افعل أكى بما تؤمر إياه مر لمينا ده أوكي نوي على كوي ن إسماعيل بالليل ديما إن شاء الله
satajidni mina sabirina ibina ne saballe sɔrɔ fagali in kan ibina sɔrɔ n y'a ku tuma min na fa y'a ku ba y'a ku den y'a ku ala ye yɔrɔ bɛɛ ala ko n'an ka aw kuma bɔ Jibrila nana ni sagajigi ye o de la an bɛ min faga bi seliw la a kɛra ka kumabɔli min kɛ cɛ minnu ye ko to ala ta la ani muso minnu ani den minnu y'a to ala ta la a kɛra k'olu de kumabɔ ala ko n y'a falen bizibihin azimin ne kantigɛ fɛn min ka bon n'o de kɛra sagajigi ye an bolo n'o bɛ ladege hali sini an bɛ surunya kuma la yan an bɛ surunya kuma la yan k'a fɔ n'o de bɛ taa ladege wa an b'a dɔn o ye ala ka fɛn bonyalenw ye k'a ɲini ala fɛ minnu y'a se sɔrɔ ka taa yarabi ala k'u ka hijiw kɛ hiji minɛlenw minnu ma se sɔrɔ yarabi ala k'a se kɛ an n'u ye ala k'a nɔgɔya an n'u ye ala k'an sago di an ma ala k'an ka laɲiniw sabati ala ka ɲinifɛnw nɔgɔya garisɛgɛ nafama a barikama o bɛ ala bolo yarabi ala k'o di an n'aw ma ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye صلى محمد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله كنن يرى كونچرا ni silamɛya donkan albay'atu alal islamiyya ni o layidu tali ye cɛw ani musow fɛ denmisɛnw ani maakɔrɔbaw fɛ min ni ale labaarala silamɛya ye a kun sɔrɔ Jinde fara. Sinamara ke sefara taki mo. Ekra Muhammad ye la bara juma mi nambake. Ala ka no de be. Ala ka dafalu no ba. Ala ka no la ba ka. Ne tirumu ya fa. Ala ko ka ala ya ka. Ya ala ka Muhammad sallallahu Muhammad. Ambadew anya fo ye korofo daminɛ la k'a fɔ nin an ye Kucala dugu kɔnɔ Jamiyatu Ansarudin olu ka laadala kɛnɛba min bɛ sigi san o san n'a bɛ fɔ a ma ko hijidenw kunbɛli kɛnɛ min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de tun ye nin ye k'a ɲini ala fɛ hiji kɛlenw ala k'u minɛ san caman bɛ ala bolo ala k'o yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na foli la kumaba an bi o ta k'o di an fa ani an karamɔgɔ Aseyid Sharif Usman Madan Haidara ale min ka wuli ka jɔ o bɛnnen don adamadenw bɛ se ka u ka bato kɛ kɛcogo ɲuman na cogo min na sanga ani waati shukran lakum fi amanillah. Tinya wilila hangalondi sega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tieme tinya wilila